Karta TV international kan bakaja bena jele Mali kono ani Mali koka demisena haram kono to kanga holi nya sam bena jele ma almana ke yoro bi omi to karu kilimuga ani segi san karuna nena san bafla muga ani fila kabe alakamisa lunya mabi Karta TV mugolo abilda kana si kontro tatama mugola ngali chata ko anga bil kana si dangoro bama kanyinga kakla kanyina hana aka dowke maliye ka dowke maliyen denuye ka dowke kartanga denuye simbo ayre sigoro benelo Stalingrad ma Paris awa simbo ibunya hele makono enda so Krango kombe foli di l'Amerika jekulu bela jelema Mali kono Mali ko ka farafina frajela Karta TV international l'Amerika be foli no foli tamako ka foli di awire mu delegation mu déplacer ta kana e ka foli dama kosobe sungar bunyana barka koso ala ka sara barajila o mana be ka duwa ke Mali ambe hedina mi kono ala ka ngajamana basigi ala kambe kandu dakle kabo dakle komuna be kabile malabla senesima karta kono Mali kono farafina yere anga tege di nyoma imana me mo ki yere lo bamana ngote ko ni koko prena ko basabido anga kanyere ka kanyere fe ka danyere la ka soanyere ni yaye ala tanan ke kelenti ala utala sago bayere la ay doke tawti ka doke arabuti ka ke farafinti na tunga de alaye abe be kanya memuna ay be di beki tati o niya male ko ala mo ke gansa donc an ye farafinde an fana ka so an farafinyama ka tila ka nyogo minaka ka do ka fo minu be ka man plebi no ye tawuye no ye arabuye ka fo mawusa nani utani fente mais an tigelen de b'a yɛrɛ la o de dogon bɛ farafina kan an b'a ɲini nin sunkaruba in bonya n'a barika kosɔn ala ka se ka farafindenw daw yɛrɛ la k'u k'u yɛrɛ fɛ u ka ɲɔgɔn mina ala ka barika don an ka sigiw la bɛn ni kɛlɛ bɛnbaliya ni hitina ni balaw mun bɛ an ka sigidaw la ala ka se ka barika bɔ a la ala kana ni basigi ni bɛn ni kɛlɛnya ani tigɛli ɲɔgɔn ma ten ala sago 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 tigi ma ala ten dɔw dun ko he harbi kuma kelen ne lo ka nasi bena jelen kuluma mola nyingali a challenge ne lo ga atisinga nya ha munu nafa bisi jamama hanga andasi ulun dolma triato simbo wala nyingali ke ko ka anyasi nyana ko sisa ku chata kulu doro na boro chata ko anga hiye ika dimensional blasira hakilna ta juma melena ka dimensional blasira an kanga monke amanga teka monke bismillah simone kuma jaranya kombe lamne kala bela jela ko to Mali kono Mali ko ka foli di dusu de na bama farafina farajela Mali Senegal Burkina Côte d'Ivoire do so mona ke roro ka foli be o mana tambe ka foli krenkrena ya ka nyasi karta contrôle sane tonde ngirema ewa ku bela jelen ka foli be kamgo o nyina ngali jabe kan no ibado mugo jonya mu ga jugu jian jonya be o e hakli jonya de wallahi parce que ni mugo hakli keta jonti do ifargulu mana ke jonti no la fiara jonya be ba mais ni hakli kera jonya ti ne mi jije be sa jonya kono mutane filati ole mi farafina tati donc nabi demsono la lemina toujours anga kanyere fe parce que adamade ala ye da ki ke farafinti Israël ma ke farajeti itena sira ke arabuti donc nit e hanga holo mo kroba obi no lavile ko u black ma ammo kew ko nyine ngabi u ba fo ko ango tuye ko ki la kaburu kono ko yen sutura ka bu ma katambe kenemala parce que ho demsenalu anga njanto horonya indela horonya e hembe horonya e ya ho kabila ko ni horonya bi hadama dena dro ni keta horonti abi kisi ku chamama
a b'i kisi jɛnɛya ma, a b'i kisi suɲali ma, a b'i kisi kalontigɛ ma, a b'i kisi janfa ma, a b'i kisi fasoden juguya ma. Donc hɔrɔnya de bɛ mɔgɔ permettre k'i bila sira ɲuman kan. N'i tun t'a hɔlɔ lajɛ bi Maliyɛn 95% bɛɛ bɛ sali. Mais hɔlɔ n'i tun t'a lajɛ an bɛ kɔrɔbaya wagati min anw si ma kɔrɔbaya. Mais mɔgɔ damaw de tun bɛ sali duguw kɔnɔ. Mais furu tun tɛ sɛw ɲana, sinji tun tɛ tigiw ɲana. Ayiwa u tun tɛ waso ni ɲɔgɔn ka gɛlɛya ten, u tun tɛ ɲɔgɔn nabila, balimama tun tɛ hata ɲana. Donc an k'a lajɛ ko sali ka ɲi, sun ka ɲi, an bɛ nin sɔngariba in min na. Sun ni sali a bɛɛ ka ɲi, mais o nata kana jigo le dafa. Ho hadamadenw ka nin bilo kunkolo to. Mɔgɔ bɛ sa maka i bɛ jeni. Mais n'i ye ɲuman kɛ, sun ni sali naha ami hadamaden yɛrɛ dɔrɔn de ye. C'est-à-dire i mana i si kɛ sun na k'i si kɛ sali na, a naha tɛ se kɔtɔ ma, a tɛ se muso ma, a tɛ se den ma, a tɛ se fa ma, a tɛ se ba ma, a naha min kelen de kan. N'i t'a kɛ ka ɲa ko dɔn. Mais n'i kɛta hɔrɔn ten, i kɛta ladiri ten, o naha min diɲɛ bɛɛ kan parce que i tɛ mɔgɔ tɔ ye tun. I tɛ janfa k'i tɛ nafiya k'i tɛ suɲali k'i tɛ nkalon tigɛ. Donc n'i kɛta hɔrɔn ten, hɔrɔnya bɛ mɔgɔw permettre ka don nin bɛɛ. Donc n'i ti sun k'i sali ka har'o kan, e kɛta hɔrɔn ten, i kɛta silamɛ ten, i kɛta ladiri ten. Donc bɛɛ b'a dɔn kɔni k'i ni Ala ka sutu. Donc ni n'an bɛ Ala ɲini, a wajibiya t'an kan an ka kɛ hɔrɔn ten. Bon ni hali arabuw ye anw minnu yalanta diɲɛ dugukolo in sanfɛ ne ye jamana caman yala Ala barika la, arabu la, farajɛ la. Mais an fɛn fɛn mɔgɔ ka taa n ka fɛn fɛn Maliyɛn hinɛ bɛ diaspora la minnu tɛmɛna arabu jamana fɛ bɛɛ b'a dɔn. Bon minnu yɛrɛ y'an Maliyɛn kɔnɔ n'u yalanta arabu ka kabila ko olu ko arasi ma ko kabila olu ma tulonkɛ kabila ko la de. Parce que arabu he ne ya hali kɛlɛ min arabu la bi kabila ko kɛlɛ min mɔgɔ i bɔta kabila tɔ mɔgɔ bɛ tugu le na ko ni mɔgɔ bɔta an ka kabila to. Bon farafina bi hali ni mɔgɔ ba bɔta kulo na mɔgɔ mun bɛ se ka aw ka sigida bɛɛ ɲa taga ɲa n'a bɔta minnu yɛrɛ to olu yɛrɛ de b'a fɔ ka sin cɛ ka bɔ a kan. Bon donc an k'a dɔn la ko kabila anw mana kɛ hɛnɛ ten an bɔta bɔkolo minnu to fo n'an kɔlɛ bonya ka farafinya bonya ka danbe bonya ka n'an ka laada kotolu bonya ka tila ka Ala bato ka har'o kan. An kuntigi nɛma Mamadu kisi nɛma b'a ma sallallahu alaihi wasallam ale bɛna arabulu he wagati min o y'a sɔrɔ olu ka société min baribariya le na foyi organiselen tɛ. Mais o y'a sɔrɔ farafina jɛnɛya kɔnɛ suɲali kɔnɛ bengali kɔnɛ nafigiya kɔnɛ fɛn fɛnɛ k'a man ɲi hadamaden ka ɲɛnamaya o bɛ kɔnɛ. An ka hɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw mɔgɔ minnu b'i b'u la ka baro kɛ dɔɔnin c'est-à-dire ni olu tun ye ko dɔ kɛr'o la dugu kɔnɔ u bɛ taga o kun hɛ n'u ye fasomajan hakɛ ou bien ka suɲali kɛ ou bien ka jɛnɛya kɛ ou bien ka nkalon tigɛ u b'o dugu bila fo k'o sa u tina. Comme bi Ala an kun tɛ Mamadu kisi nɛma b'a ma ale hana nata k'o jigo dɔrɔn de kɛlɛ ka bɔ dugukolo sanfɛ. O bon ni bɛɛ bɛ sali bi o jigo juguyalen ka tan bɛɛ kunun kan. Donc an t'an yɛrɛ ɲininka ko silamɛya nata mais mun de ka ɲi ka taa ka har'a kan pour que hadamadenw ka lafiya an ka kisi kɔlɔlɔ minnu bɛ n'an dara n'an ka balo kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn ko Afiriki Mali kelen tɛ ko farafina bi ko mara tiɲɛ ta hali den bi sinɛ ta est-ce que o de ye silamɛya in ye. N ko silamɛya nata le ko n'an ka to ɲɔgɔn kɔ ka ɲɔgɔn bonya ka hinɛ ɲɔgɔn na ka makari ɲɔgɔn na ka tiɲɛ sila taga ma. Donc ne bɛ ladilikan min di denmisɛnninw ma bɛɛ k'i sun k'i sali ne min yɛrɛ hɛlɛ ne an nɔ le hɔ n ko ne bɛ sun bɛ sali ne karamɔgɔ tɛ ne na ko ne ye laturu kara bolo ou bien kɔndɔrɔn karamɔgɔ tɛ ne na ko mun tɛ sali ne karamɔgɔ la n ka lalu kɔnɔ misiri dɔ la o yɛrɛ y'a la o y'u denw don morikara na olu le bɛ k'a sara. C'est-à-dire mɔgɔ Ala ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na o Ala fana ye ku tɛ ku mɔgɔ dɔn mais hadamadenw yɛrɛ damalen min diɲɛ in kɔnɔ anw de bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn na anw de bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ma. Donc o yɔrɔ le kama ne bɛ ladilikan min di denmisɛnninw ma u k'a mahale hari bi n'an ka sage ko dɔnnen kɔtɔ ka i k'i kɔtɔ lɔ i k'i fa lɔ i k'i dɔgɔ lɔ i k'i ba filan lɔ k'a lɔ ni minɛ ba filan tɛ hali ɲɛ dɔgɔyama kana s'a ma
ni mene kotole ti ngai nga bunya ni mene masa man nyogole ti hal na bisina na ti kenga kan tentule do ngana tasarama no bunya u masage kana farafina ambe doge de ngai ngono de longo de tiali le bina katrai donc angana bege dron parce que farafina ere ke da munde bi surtout krengana anga jamana nunu yere kono bi hal ni le mahe ka ke mo fagalati e kay sunki sali dron tangi e boa misirina ou bien mogol bi yesalina sa kera sudumba nyini neti donc ni bi sali salili na hate mo shika ni klende imana sale sini la hariba na hasudo donc ni manya ibo bara banke ikanki klingana pour que sini masini ya sege minke na fado ga yana la harasini o me ni le ba ke mogol le nyagodo jigo mai ala dungo ko halni mogota jenake shankle mu qur'ane ko ke ga haka bi anga lulu mahle bi anya mo denga cha halala den donc ambi communiquer jamini am mo mi tungana bi e mana la mo na ki bulu hen ta ka dama ba tia e mana hutu musu e mana yi musu qarahama ko ninya musu ye ninya de e mana qarahama tia o bo holo mo tumbe sa sida drike o peso ko nin qarahatane ma kongo be haga ka wal qarahatum bulute magana ko nin ta de ma ya qarahane ma ko halna watal maka kana abina suda musuna den me wallahi nina masa kongo he ou bien nina ma ni henen ta musuna den sudo honno tani holo sudo fadentu ita fadentu don bo nina ntum mo sila luka est ce que nambe be ningelan donc ho nanga hadama denu kara jigole na holo ni jigo nya da dron janate ku bebo kona e may hale awgi sigi société na kam mugol male hadama den ngane kany a abe bokku chamantole mugo ni ngane may ibado ere bebalo ka sangane may awgi sigi gatigi male bebalo ka hokatigi hena be minyina to sto ga dugulu male donc ambe ki dija anga ndu sukun jeya anga ngane yew jeya anga sage ko katugu islamaya hana ko me fanka donc afoko jigole mi holo ti dugulu sai kira na da jigole kelena islamaya e sungan sali e temuru de ni ba ka don ni islamaya ni te islamaya aw mana nyogonya aw ka nyogondo me abase jigoy o rolo ala sawisa sawati kimi alati simbo komi mo bala kuma lelo d'accord ni kuma meta kuma tigi dana alameli bi dia lameli kelal bulu donc Karta TV international kan baka jama bena jele awa anye nyingali bi nga shi awa adayroma komi nyingali to me ko he bena jele ki kulmalo pe ki kulmalo d'accord al kul kunin tana altlo mel kuluna hem henge heme ko kuma juglolo wal ma henge heme ko atana awa glalike altlo mel donc ka kuma blaya al kambe wati kede